mɔgɔw yɛlɛ sa radio Guinée Sahel boy de Suleiman Koulibaly ni sɔgɔma Abdoulaye ni sɔgɔma parce que mɔgɔ bɛna fɔ mun na mi yɛlɛ ne tɛ se ka fɔ ye o mun na mi yɛlɛ o ayi bɛ se ka fɔ o a bɛ se ka fɔ i ye ɲininkali kɛ n y'i jaabi o ah bon ayi bɛ se ka fɔ o ah bɛ se ka fɔ an ka to ta an ka to yan an ka to ta ni m'a fɔ n yɛrɛ b'a fɔ dɛ e yɛrɛ b'a fɔ n'i ye kɔnɔ wuli i tɛ se ka nin jalaki tuguni wala tuguni jalaki t'a la o i ye ɲininkali kɛ n y'a sɔrɔ 91 o b'a sɔrɔ n bɛ yan n ko o y'a sɔrɔ n bɛ diɲɛ kɔnɔ yan o b'a sɔrɔ n bɛ yan da bila ala tubarikala ni n tɛ yan mais ne ɲininkali fila kɛ olu b'a yɛlɛ de i m'o jaabi de fɔlɔ de bɛ ne arranger filanan t'i arranger fɔlɔ de bɛ arranger fɔlɔ b'i arranger i m'o de jaabi i m'o de jaabi voilà filanan i b'o to kɛrɛfɛ ayi an k'o to yen d'accord n b'a fɔ i bisimila n ba ko bɛ cogo di bon an bɛ ala tanu sunkalo bɛ cogo di bon sunkalo an ye tile 6 sɔrɔ tile 6 bon a b'an kan fɔlɔ a b'an kan parce que ale ta de ka ca fɔlɔ an ta ma ca fɔlɔ an ta ma ca fɛ yanni n'an ye tilancɛ sɔrɔ sisan ka don 15 16 la waati min na an bɛ kɛ sanfɛ fɔlɔfɔlɔ bamanan kunda den mun bɛ wolo sunkalo u b'a wele sunkalo mais sisan o y'a dabila bon a bɛ dépend bɛɛ n'i ka sariya n'i ka laada don bamananw fɛ kɔni sunkalo bɛ yen o donc i m'a sɔrɔ den mun bɛ wele sunkalo dɔn fɔlɔ u b'a fɔ sunkalo mais sisan laada caman an y'o bila an ye caman bila a la sunkalo yɛrɛ tɔgɔ o ma ca sisan bon a man ca i k'a ye kɔni kelen kelen sinon fɔlɔ ni sunkalo yɛrɛ dɔn fɔlɔ den mun bangena o don a ka ca ale fɛ a somɔgɔw b'a wele sunkalo bɛɛ tɛ de a kalo bɛɛ tɛ yan mais surtout mun nana don fɔlɔ voilà u b'a wele sunkalo ni muso dɔ dun o kɔni muso sunkalo est-ce que ne de ko ye ayiwa ɲininkali don ne comme ne ko den fɔlɔ donc ne m'a ye ne muso ko don den fɔlɔ cɛ ko don denkɛ ko don dencɛ fɔlɔ muso sunkalo non i b'a sɔrɔ a tɔgɔ fana bɛ bamanan an bɛ taa ɲini a wele cogo bɛ o parce que bamananw bɛ se ko bɛɛ la dɛ voilà an bɛna ɲininka ni sunkalo musoma tɔgɔma a bɛ bɛn jumɛn de ma sunkalo musoma tɔgɔma n b'a fɔ denkɛ kɛ denkɛ cɛ o tɛ sunkalo ya a musoma a tɔgɔ a bɛ bɛn jumɛn de ma o ko don i ka bamanankan ye e m'a faamu ka ban e m'a faamu ka ban ne y'a faamu ni y'a faamu ni jama y'a faamu est-ce que jama y'a faamu jama kɔni y'a faamu n ko sunkalo a musoma tɔgɔma voilà mun bɛ fɔ a ma quoi o tɛ ya o don Ablaye o don o don donc i bɛ yɛlɛ n na quoi a ye n bɛ ka yɛlɛ i fɛ de gado muso dɔ ko ne ma a ko maa mun bɛ ji kalan fara ji kalan kan ale mago tɛ jisuma na ni mɔgɔ bɛ jisuma na i b'a soge de ni jikalan b'i bolo i bɛ sumalen k'a la ko mais mun bɛ ji suma kɛ ji kalaman na k'a mago tɛ ji kalaman na a mago bɛ u b'a fɔ cogo ji wɔrɔkɔlen na mun tɛ kalaman ye mun fana sumalen tɛ i mago b'o la ayiwa ko ji ka laada fana tɛ gɔniya ye ko n'i y'a bila a bɛ suma a ka laada tɛ a ka laada tɛ ayi a kɛcogo t'o ji kɔni dɔɔnin ni kalaya ye ayiwa ko gadɔmuso min b'a fɛ ka ji mara fana t'a don ɲinti kɔnɔ i bɛna mɔdɔ a b'a gasama ka kuma fɔ dɛ ɲinti kɔni tɛ ji mara yɔrɔ ye Ablaye ji mara yɔrɔ tɛ parce que ale fan bɛɛ ye wo ye n'i ye ji kɔni kɛ o kɔnɔna kɔnɔ i bɛ fɛn wɛrɛ de ɲini na maa t'a dɔn n'i bɛ fɛ ka i b'a suma de wa i b'a tɛntɛn de ka ɲama ni fɛnw bɔ a la o fana bɛ se ka kɛ sinon k'a fɔ k'i b'a kɛ a kɔnɔ ko k'a mara a mara yɔrɔ t'o ye a mara yɔrɔ t'o ye ayiwa tubarikala ko ni seba n'a den ye susulikɛlaw to ka tugu jitalaw ko hɛrɛ banna bon Ablaye ça dépend dɛ de quoi ça dépend n'i y'a ye susulikɛla to yen ka tugu jitalaw kɔ Ablaye ni minɔgɔ b'i la a b'a kɛ ni kɔlɔnda hɛrɛ banna foyi tɛ fo min bi o kɔni hali sisan ni seba n'a den kɔni ye susulikɛlaw to yen ka tugu jitalaw kɔ foyi tɛ kɔlɔnda la o kɔni a bɛ taa kɔ la kɛ a bɛ taa kɔ la a bɛ taa ɲɛɲini a bɛ taa jiko ɲɛɲini a bɛ taa jiko ɲɛɲini seba bɛ taa ji ɲɛɲini min k'a fɔ susulikɛlaw to yen a bɛ taa susulikɛlaw ka yɔrɔ kɔni Ablaye susulikɛlaw ka yɔrɔ ye min ye o ye birɛndi fitinin minnu bɛ tɔmɔ n'i y'o seba n'a den bɛ taa o de kosɔn e ka tugu jitalaw kɔ Ablaye minɔgɔ b'a la sɛ bɛ ji min koyi sa kelen solo sɛ bɛ ji min dɛ a bɛ ji min ni kɔlɔnda b'a ɲɛnabɔ a bɛ tugu ka fo kɔ la Ablaye ayiwa bori o don dɛ ayiwa bisimila n ba an bɛ dɔn jumɛn na bi i yɛrɛ ɲuman ko an k'a kɛ fila ye se kɔni dɛ o kɔni den bɛɛ bɛ fila ta bi an bɛ fila ta Bakary yɛrɛ b'a dɔn ne y'a ko wɔɔrɔ Bakary yɛrɛ b'a dɔn Ablaye fila tali fana ayiwa d'accord ni ko ten an bɛ nasarata fo an b'a yɛrɛ ta fo sisan an bɛ fila fɔ kɛ mais ni ko k'an bɛ fila ta an b'a fila bɛɛ ta ok
Ni t'a fɔ tubabukan mɛ n t'a fɔ bamanankan na bon bi sarata don marsikalo tile 28 san 2023 bi ye talata ye sunkalo a tile 6 san 2023 farafin farko fana bɛ 23 la fana bɛ 23 la n'a y'a jate ayi n'a y'a fɔ a fɔlɔ sinon a t'a la dɛ ayiwa ale bɛ n'u taara u 14 kan 400 u t'o faamu ni ne ko n b'o jate ma a t'o faamu faamu man di voilà 447 olu t'o faamu voilà an k'o tɛ o cogo la o don ayiwa gafe bɛ yan a bɛ a caman yɛrɛ a caman ba bɛ yan bamanan ko caman bɛ daminɛ ni 2 ye bon mun bɛ a bɛ 7 bɔ wolonwula dafara ni jate sera wolonwula o jate ka ɲi les échos b'a fɔ wele o don Ablaye ale ye mun fɔ les échos bi sɔn wɛrɛ in na ale kumana ka bɛn mun ye an bɛ kalo barikama min kɔnɔ n'o ye sunkalo ye Ablaye y'a jira k'a fɔ nin waati laban nin kɔnɔ kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ sunkalo waatiw la furu kɔni bɛ kɛ ka caya kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ko a furu kɛli fana Ablaye n'i ye jateminɛ kɛ mun ye sifinnakaw olu ka furu yɛrɛ de ka caya kɔnɔna la bamanan yɛrɛ b'a fɔ ko mɔni tobila mɔni tobila cɔ ne y'a mɛn o de la i da sera mun ma ko caman bɛ na Ablaye mɔni tobi ka gɛlɛn ma Ablaye ko caman bɛ na Ablaye sunkalo kalo kelen a soli ka wuli ani i tɛ da joona Ablaye k'a ka gɛlɛn caman timinadiya don o timinadiya don k'a ka gɛlɛn an balakaw caman bɛ yen est-ce que t'o la Ablaye k'a ka gɛlɛn ma kosɛbɛ n'i ma baara de kɛ kosɛbɛ kɔni a bɛ gɛlɛya de yɔrɔ de la o ye ɲininkali kɛ ko jɔn nɔ don u b'a nɔ don ayiwa bangebaaw nɔ don Ablaye y'a jaabi Ablaye naamu mun bɛ tali kɛ ko sunkalo ko sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ an ka fini don cogo ko ajaya nana mun ye sukɔrɔya dabila a ko ajaya k'a nana Rihanna kɔni ka ko datugu dɛ o de tɛ pantalon ni body donnaw ninnu an yɛrɛ bɛɛ b'a la bɛɛ bɛ forokɛ don bɛɛ y'a bila dɔw bɛ jɛlɛmugu don dɔw bɛ wabiya dulokini don ayiwa bɛɛ n'i ta dɔw bɛ kɔlɔsi ta bakari ninnu Bakari bɛ kɔlɔsi ta ɲɛ dɔ la f'a b'a melekɛ bi ko tɛ Bakari kɔlɔsi ko kɔni tɛ bi sisan fila de b'a bolo bi ko fila ayiwa i y'a ye dɛ o ye kalo barika ɲinitɔ ye ayiwa le républicain Ablaye républicain kumana ka kɛnɛ k'a fɔ min an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaba Kolonɛli Asimi Goyita ale kumana ka bɛn ni marisi kalo tile 26 san 1991 a yɛrɛ k'a fɔ nin waati laban nin kɔnɔ kɔnɔna la ko ne jateminɛ kɛ ko min ye jamana ale ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli Ablaye ko o kɔni ko o baara kɔni sigira sen kan ka bɛn ni don kofɔlen ye Ablaye Ablaye 26 mars hali bi an bɛ to ale kɔnɔ san 1991 ko nin waati laban nin kɔnɔ kɔnɔna la mun ye an ka jamana école ko du ko diinɛ ko Ablaye nin waati kɔnɔ kɔnɔna la ko a nafa yɛrɛ ye jumɛn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ miiri ayiwa i miiri ka na le reporter ale kumara a yira k'a fɔ Ablaye mun bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a kɛnɛ k'a fɔ mun ye tubabu Français ale ni Américains olu ka nanzaraw olu ka maa minnu tun bɛ bamaciwale kɛbaaw bolo n'u bilala Ablaye k'u bilala ko nka ɲininkali bɛ kɛ bi ko terrorisme Ablaye ko jɔn de b'a la k'a senkɔrɔma don dɛ tubabu kɛ o ɲininkali filɛ olu de ma wari d'u ma u ma taa kunmu fɛ ka taa yɔrɔ dɔn u y'u dɔn u bɛ cogo di ayiwa Ablaye ko ka kɛnɛ k'a fɔ waati o waati rébellion kɔnɔ ka ca kosɛbɛ nin waati in na ko fana ko jɔn ka ko dilannen ye dɛ jugu n bɛ tubabu kɛ de ko dilan ayiwa pour que o kana bɔ an fɛ a filɛ nin ye l'indicateur de nouveau Ablaye ale kumana a ko di Fatumata Batuli Ɲani tɔgɔ bɛ nin la sisan dɛ Fatumata Batuli Ɲani Ablaye ne kɔni b'a tɔgɔ dɔn mɛ ma deli k'a ye i ma deli k'a ye ayi mɛ a tɔgɔ kɔni y'o mɛn ɲama b'a kun Ablaye ɲama b'a kun teliya la kasabi b'a kun wa k'a bɛ mɔgɔ dɛmɛ kosɛbɛ o kɛra sababu ye min ye Ablaye Kane ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko ɲɛnama minɛ ɲɛnama minɛ o fana ye tɔgɔ ye o don Ablaye Kane n'u k'a ma ɲɛnama minɛ ko Batuli Ɲani dɛmɛ ta ka ɲɛsin a fana ma donc ale ɲɛnama minɛ na ɲininkali filɛ Ablaye sɔsɔɔnijɛ o tɛ tuberculose ye wa maa 7,997 o de depuis sera mun ye Mali kɔnɔ yan san 2022 a bɛ yan dɛ
a ka ca yɛrɛ ayiwa Ablaye Nimakɔrɔ commissariat olu kɔni cocaïne minɛ Nigérian dɔ bolo a kun bɛ duranjigiso dɔ la a kun dalen bɛ yɔrɔ la wulikajɔw la ko cocaïne minɛ n'ale bolo Ablaye ayiwa Ablaye ni kɔni kɛra kɛlɛ belebeleba ye jɔnni cɛ mun kɛra an bɛ se k'a fɔ Badagolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ min ye Jafara mun ye Kemba mara la a kɛra sababu ye mun ye maa 2 olu bɛnnaw nin na maa 9 olu joginna 6 bɛ yen olu ka jogini yɛrɛ ko bonyana sɛbɛkɔrɔ joginna bamanankan na l'indépendant ko Ablaye a ko di ka kɛnɛ k'a fɔ mun ye AGS o man ɲi dɛ olu ma yɔrɔ ale ni Jenim o fana man ɲi dɛ Ablaye u ko sisan kɔni u bɛ mara minnu kɔnɔna la ni maa min tɛ fɛ i ka villageaw ko u b'a ɲini u fɛ dugu sigibaa u bɛ dugu minnu kɛrɛfɛla la i ka sefa wari miliyɔn 2 di walima i ka kɛlɛkɛcɛ 5 d'u ma chantage Ablaye o don dɛ Allahu akbar donc o kɔrɔ u dɛsɛtɔ don aw dɛsɛtɔ don Ablaye an donna nin na o kɔrɔ u dɛsɛtɔ don o tɛ Ablaye ko ka dɔ fara Cour suprême maaw minnu kun bɛ magistrat minnu bɛ yen ka dɔ fara u ka retraite sɛgɛnlafiɲɛbɔ waatiw kan ko san 3 ka fara kan u y'o gafe n'o fɛn min kɛ k'o ladon juge murutira juge sɔnmakala ma o fana ko nin waati in na k'u bɛ taa CEDEAO ka cour de justice la k'u bɛ sɛbɛnni kɛ k'u ka taa n'a ye ayiwa an n'an sigi k'a tɔ kɔnɔ nɛgɛ bɛ nɛgɛ tigɛ mais a bɛ tigɛ fanda la siga t'a la Ablaye ko transition a bɛ ban san 2024 a kan ka ban o la bamanankan fɔ ka na ko ɲininkali kɔni kɛra Bamakɔkaw ani Katikaw la n'a sɔrɔ ko yala k'a bɛ ban ka bɛn n'o ye wa waati kofɔlen wa maa 100 ayiwa Ablaye maa 40 yɛrɛ k'a fɔ k'u ma d'a la k'a fɔ n'a bɛ ban ka bɛn n'a ye a jaabi y'a fili 1 dɔrɔn bolo a ko filɛ nin ni ɲininkali kɔni i bɛ kotigi de ɲininka l'essor faso ka fasiri a ko di a ko ka maaw dɛmɛ waati nataw kɔni kɔnɔna la min ye maa 1,000,000 ani maa 200 bonyɔngɔ Ablaye docteur Choguel Kukala Mayiga n'a da an ka gouvernement ɲɛmaaba ye ale tun bɛ mun ye ɲɔgɔn lajɛrɛ 19 n'an k'a ma ko session du conseil national de la sécurité alimentaire o bɔra kɛra mun ye kunungo primature la k'o siratigɛ la mun ye dunkafa tonne 30,000 k'o bɛna ɲini k'a bila maaw ka bolo kan Ablaye maître Muntaka Tall a ko maliyɛnw ma ko maliyɛnw kana fɛn 2 bɛ yen k'u kana ɲagami ɲɔgɔn na 26 mars ko ale ni maa minnu ye 26 mars hakilina maa minnu y'a janfa a tɔgɔ démocratie hakilina janfa ko maaw kana ɲagami ɲɔgɔn na CAN 2023 bido wa an ka samata sɛgɛw k'u bɛ se ka baara ban bi pewu ka se ka qualification sɔrɔ ka taa mun ye Côte d'Ivoire mois de janvier nataw kɔnɔna la o dɔgɔnin fana bɛ kɛlɛ la bi nɔ o fana bɛ kɛlɛ la bi Sénégal ayiwa ala k'a jɛ u bɛɛ la min na yɛrɛ bi ni ye jumɛn info ou jumɛn info soir n'u bɛ sɔgɔmada la a bɛ sɔgɔmada kuma fana fɔ a ko di Faseri Doumbia n b'o dɔn ale nomera ka kɛ grade de chevalier de l'ordre national ye mais an dɔgɔnin don an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaba fɛ Kolonel Asimi Goyita an dɔgɔnin don i t'o dɔn dɛ Faseri yan Ablaye n b'a dɔn dɛ i b'a dɔn ani ko an dɔgɔnin i b'a dɔn mun na y'o fɔ ma Doumbia dɔgɔnin Ablaye ale de ye PMI ɲɛmaa ye ale de ye PMI ɲɛmaa ye PMI Mali ɲɛmaa ale don Mali ɲɛmaa don ayiwa dɔɔnin bɛ sɔrɔ a fana kun ne ma dabɔ kama dɛ ne bɛ ka ɲɛ f'i ye de Mali Tribune Ablaye an b'a kun cɛ n'ale ye nin waati kɔni kɔnɔna la ko n'i ye jamana ta k'a lajɛ Angola ni Nigéria kɔfɛ ko jamana min bɛ farafinna mun bɛ maramafɛnw san kosɛbɛ kɛlɛkɛminɛnw san kosɛbɛ Mali don an ta ye jagoya de an ta ye jagoya a fɔ ye an ta ye jagoya don hali Angola ni Nigéria ma sɔn o fana ta ye jagoya ayiwa ni maa min bɛ fɛ ka bɛn labɛn i n'a fɔ b'a fɔ cogo min na i bɛ kɛlɛ baara fɔlɔ d'après vous là la meilleure attaque la meilleure défense c'est l'attaque o don da Ablaye Sunkalo Ablaye ko politique mɔgɔw k'olu ka mɔgɔ dɛmɛ ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ mun ye finitigilaka minnu bɛ baara la nin waati ani bɛɛ tɛ fɛɛrɛ yan o ko tɛ dɛ bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ don u y'a ɲɛfɔ tan maa mun b'i dɛmɛ gɛlɛya la n'a tigi nana ka kungo fɔ ye i hakili bɛ to a la mun de b'i yɛlɛ tiɲɛ don dɛ fɛn tigɛ gansan san dɛ ayi abada voilà fɛn tigɛ gansan
Solo. Ablé. Éco 26 mars. 1991. 26 mars. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Ayo beke révolution kono. Allahu akbar. 26 mars temenenko. Ame marsi kalo la. Ami 26 mars ta muna parce que Moussa Bindo dowe. Moussa Bina. Munde kanga ke. O de kera kofe. Ah odo o labin. Voilà. Moussa Biné. Kou fla de fait. Civil. Ali se dasu. Top. Civil ye ou fara ɲɔgɔn kan ko maa kelen fangati fɛn bɔ u ye kulu sigi ko mouvement coordination des mouvements et associations démocratiques du Mali olu ka jagayɔrɔ ye jumɛn bourse du travail baarakɛlaw ka so maintenant Sadasou mun ye Musa bi olu ye 19 ye olu fana ye kulu sigi ko CRN comité de réconciliation nationale u ye Musa mun na waati min na olu ye civil wele ko bon a y'a daminɛ a y'a dafa a ye na a bɛ kuma ka bɛn a la a ye n'a kan jikɔrɔni pan na kanpara la denba kɔ a tɛ dɛ an b'i bɔ ɲɛnɛ mɛ an tɛna mais a jo don ayi a ti taa ye a bɛ ɲɔgɔn ye kɛ yɔrɔ wɛrɛ ko ni diɲɛ don n'aw b'an nɔfɛ an ka dagayɔrɔ a b'o dɔn o a ye n'an sɔrɔ burusi travail an kɔni t'aw sɔrɔ kan na voilà a tɛ ko baasi tɛ o ma jan ɲɔgɔn na yɛrɛ ko baasi tɛ sira kelen don ko an bɛna donc c'est Dasu de wulila ka taa civil sɛgɛrɛ donc danaya nana donc danaya nana waati bɛn na ko bon sisan Musa bina an k'a ka k'u minɛ ko aw ka kulu n'an bɛ kulu an b'a kɛ kulu kelen ye donc aw ka kulu bɛ tunu an ta bɛ tunu comité de réconciliation nationale o y'an ta ye a bɛ tunu mouvement de coordination an bɛna kulu wɛrɛ sigi aw kulu kɔrɔ CTSP bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ mun kɔnɔ voilà ko an b'a comité de transition pour le salut du peuple ko u sɔnna u kumana ko an tɛ fɛn kɛ tuguni an kɔrɔ an bɛ de bɛn yan ka transition an de b'a dilan ɲɔgɔn fɛ ko c'est Dasu 10 ani civil 15 o de bɛ don a la u bɛnna a la maa 25 ko comme an ye constitution ɲɔngiri an kan ka sariya kura dilan mun ka taa ni an ka baara ye o fana mɔgɔ 6 de bɛ n'a baara kɛ Dasu 7 ani civil 7 ko kulu ɲɛmaa ye o bɛ kɛ Dasu ye a dangan fɔlɔ o bɛ kɛ civil ye o jagoya ye bon maa mun bɛ sigi président yɛrɛ kɛrɛfɛ ka conseiller spécial k'a bila hakili politique baara la o bɛ kɛ civil ye mais mun bɛ ka secrétaire permanent o fana bɛ kɛ Dasu ye donc u bɛnna a kan kɛlɛ si ma kɛ c'est équilibré a c'est équilibré donc u ko général Sékou Diarra Anatole Sangare Anatole Sangare ani i ye ɲɛ nin tɔgɔ mɛn Souleymane Yakuba Sidibé Dibébel o ye n tɔgɔ mɛn u ko olu ni Muntaka Tall Soumaïla Boubou Maïga ani Mamadou Lamine Traoré k'olu de bɛna u sigi ka sariya kura bɔ donc ni mɔgɔ 6 de sariya bɔ mais Lamine Traoré kɔrɔ ni ko bon maintenant président o bɛ kɛ Amadou Toumani Touré vice président o bɛ kɛ Bakary Karambe u bɛn'o la ko maintenant conseiller spécial du président politique sera là comme c'est Dasu politique donc Soumaïla Boubou Maïga top ko maintenant secrétaire permanent du CTSP ko mais premier ministre bɛ kɛ civil ye mais ACT de b'o choisi o bɛn'o fana kan o ye Zumana choisi Zumana Sako o y'o choisi donc fanga tilala Dasu ni civil cɛ kɛlɛmɛ kɛ Ablaye c'était très bien équilibré très bien partagé ko n'i ye maa 2 ye kɛlɛ la tilala kuma fɛ voilà Surasiw fana bɛna waati min na u bolo n'u b'a kɛ u ta ye k'a k'u yɛrɛ sago dɔrɔn foyi tɛ bɔ a la o mankan tɛ ci foyi tɛ ci mankan cira o fana segir'u kɔ kɛ u yɛrɛ dama fana tɛ se k'a ɲɛnabɔ koyi ka jamana dɔrɔn to Surasiw bolo o ma ɲi voilà bon nin de kɛra 26 mars 91 nin de kɛra fo mɔgɔw k'o dɔn voilà o de kama transition réussira a tɛ to bolo voilà mais a fana y'a fɔ dɛ ko a ye sɛgɛn min ye transition na a n'a yɛrɛ waati min k'a ka mandat la k'a ma deli k'a ɲɔgɔn kɛ o y'a sɛgɛn n bɛ fɛn fila fɔ o y'a sɛgɛn ni marché a ko bon n'a ka di ye désormais aw kana jɔ Bamakɔ dɛ ko marché fo Kidal fo ka taa fɔ Kidal ko sisan n fɛn kɛnɛ fɔ ye ko Musa Bile ko cɛ fariw cayara dɛ a y'olu f'u ye merci